kɔrɔtɛlen don u bɛ fɛ ka dɔn kunnafoniya jumɛnw de bɛ an ka jamana kun kan. Fana tomota kayi fo ko kura bonya ni karama kɔnɔ k'a fɔ i k'a dɔn ni ko tiɲɛnen tɛ fini min filɛ i la nin ye bi maa bɛ se k'a fɔ ko bi an kunna saga kɛ saga dɔ ka dun nka kabi kɔrɔbɔrɔw fana sɔmina Bamakɔ saga min ye fakoyiw ni saga bɛɛ bɛ dun sogo tɛ sɔrɔ a la bilen jamana in ko gɛlɛyalen don bozow tɛ jɛgɛ sɔrɔ bilen nɔnɔ tɛ filaw bolo kɔrɔbɔrɔw dɛsɛlen bɛ k'a dɔn saga kɛli la fakoyi nana fakoyi bɛɛ kɛ mɛ cɛncɛn kuma waati gɛlɛyalen min kelen b'u nɔ la o da bɛɛ an dukaw ka to ani anw ka kini olu b'u nɔ la. Aw ni sɔgɔma Renouveau Matin filɛbagaw Mali kɔnɔ ni Mali kɔkan aw minnu m'aw yɛrɛ ma ɲininka Renouveau Matin n'i y'a mɛn nanzarakan na une émission d'information et de sensibilisation et de divertissement a bɛ tali kɛ jɛmukan na kunnafoniw bɛ yakubaya jɛmukan min kɔnɔ lafaamuyaliw ni ladamu ka taa se foli ni maaw yɛrɛ k'u fari foni a kun ye dugu mana jɛ aw ka wuli ni galabu jɔnjɔn ye waasa ka se ka korobo karaba fɛn o fɛn bɛ tile kɔnɔ ani gɛlɛya mun ni cinga wagati mun bɛ tile kɔnɔ waasa ka nasɔngɔ sɔrɔ waasa ka denbayaw lahinɛ waasa ka faw ni baw ta k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ 6h du matin ka se 0h ma maliden bi cini ni wagasili min kɛ waasa k'u ka denbayaw balo ladiriya kɔnɔ o de fanga ka bon kosɛbɛ wa ka kan dugu mana jɛ an ka galabu don aw la waasa aw bɛ se ka bɔ ni kunkɔrɔta ani farifoni ye tile kɔnɔ jɛmukan in hamina belebele dɔ ye o ye maa minnu bɛ yen n'olu ye partenaires ye n'u b'a la ka kamana gan jɛmukan in kɔkɔrɔ donni na u k'a dɔn k'a fɔ u ka se ɲɛmayaso ma walima u ka nɛgɛjuru banba service commercial la Renouveau Matin kɔnɔna la u bɛ se ka u ka dɔn dɛmɛɲɔgɔnya ni partenariat u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ɲɛmayaso ye waasa u ka hali bi n'a ka bi jɛɲɔgɔnya bɛ kologiri ni Renouveau groupe ye kunnafoni nasira ni u ka k'a dɔn baaradaw sɛbɛkɔrɔ lakodɔnni o nasiratigɛw fɛ aw y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na bi ye juma ye min ye jɔkun Renouveau Matin bɛ datugu bi tile 2 bɛ sɔrɔ min na sɛgɛnnafiɲɛ o bɛna sɔrɔ kuma o juma min na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Masaramani ka ladiriya kɔnɔ kibaruyaw bakurubaw bɛna boli fɛn min kan o ye bingali min kɛra an ka finitigilakaw kan Boni Douazan mara la ɲɛfɔli dɔw sɔrɔla ko kan ko tɛmɛna tɛmɛcogo jumɛn na mugujuguba jumɛnw filila Bamanjuw fɛ ani k'a dɔn k'a fɔ bolimafɛn blindé mun tun b'u fɛ u ye nin baara ninnu matarafa cogo de ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw jabala ma an bɛna kuma a kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la min ye commissariat tan ni 2nan min bɛ Bamako yan nɔ ni o ye k'a dɔn 12e arrondissement ye olu fana ye tɛgɛ dasi ŋaniya jugutigi dɔw kan minnu kɔni bɛ marifa dilan wa u bɛ bingani walew kɔkɔrɔ don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na UNTM Yakuba Katile ni a ka lapasajɛkulu ma wuli mu deliko la kosɛbɛ u b'u ka sɛbɛkɔrɔ kɔrɔta ka ɲɛsin jamana faga ɲɛmaw ma k'a jira k'a fɔ ko bɛnkan dɔw taara u ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a ko kɛra maa bolodan kɔ ye o kama u banna k'u tigɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn la a ko bɛ cogo di u bɛ fɛ ka mun kɛ tuguni an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la jɔkun tɛmɛnen in na cakɛda funɛgɛni dɔ bɛ n'o ye Maliki Sise PDG Sise entreprise Katikaw fɛ yen ale kɔni garisɛgɛ donna ɲina sa maa mun bɛ Kati baarakɛlaw ni kɛnyɛrɛye la minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ale kɛra o garisɛgɛ donna o ma ɲɛmaya na min na jɔnjo taara k'a di a ma o kadira kɔnɔna la Kati merilakaw ni Kati sigida ɲɛmaw ye bataki kɛ ni ka waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin a ma hali bi k'a laɲagari k'a ka cɛsiri baara fɛ ko baara dɔrɔn de bɛ maaw kunna limanaw ni ye bi kibaruyaw la bakurubaw ye ndulɔmaw de turulen filɛ misɛli bɛna bila minnu cɛ ma sisan kunnafoni sumaba bɛna jɔ bi jumadon in na a y'aw dansi saga 26 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan boîte de communication bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cakɛda bonda fɛn o fɛn bɛ k'u ka baara ɲɛsinnen don kunnafoni di ma jabarani cakɛla minnu bɛ Mali kɔnɔ kɛnyɛrɛye ni foroba taw ka se kumaso minnu bɛ n'o ye radio FM ye ka taa se kunnafonidila minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ minnu yɛrɛ bɛ kunnafoni di cogo fɛn o fɛn na sɛbɛnni nasira fɛ a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ko aw ni danse aw y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na Renouveau ka don kibaru kɛnɛ kanna na minnu baaraw bɛna dayɛlɛ teliyala ni an ka jamana faamaw olu kɔni ka hakilinaw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo jamana minisiri min ɲɛsinnen don lakanako ani kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka kisa ma ni o ye colonel Sadio Kamara ale kɔni ye taamato ta ka taa Kati Suradasi Jabala kɔnɔna la taakun jɔnjɔ tun ye fɛn min ye o ye ka se ka taa hakili falen kɛ ni finitigilaka ɲɛmaa minnu bɛ ani kɔmaw gɛlɛya min bɛ finitigilakaw kan hali bi n'a ka bi i k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ minɛnkow bɛɛ lajɛlen kɔfɛ suradasikɛ ni mɛ ka kan min b'a to a ka ɲɛnamayaw bɛ se ka sabati ni ka laɲagari ka galabu don a la ɲɔgɔn ye ninnu bolila o kan kosɛbɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ
gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ finitigilakaw kan u ka baaraw kɔnɔna la n'u ka sɛbɛnfura ko ani sɔrɔdasiya yɛrɛ jamako cogoyaw la u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ minisiri kama fana ye layidu ta k'a fɔ wulikajɔ fɛn o fɛn kan ka kɛ waasa finitigilakaw minnu bɛ yen ni jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya lakanani ni jamana yɛrɛ kunkɔrɔta baara bɛɛ lajɛlen b'olu fɔlɔ de bolo ko a bɛna wulikajɔ kɛ fɛn o fɛn kan ka kɛ k'a lase a lase yɔrɔ la nka min jɛlen don o ye k'a fɔ finitigilakaw k'a bila u kunna minnu ye jalatigi min tɛ jalatigi u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ jamana dafirila faga kɔrɔ gwɛna fɛn min kama o ye k'a fɔ jamana waɲɛ tuma in jango finitigilakaw tun bɛ gɛlɛyaba caman na mana caman tun birila finitigilakaw ka kosaw ɲɛ kan k'u bɛ wulikajɔ bɛɛ kɛ waasa k'u bɛ se ka don bɛrɛ la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka lakana k'a daminɛ Kayi Kulikoro Sikaso Mɔpiti Tɔnbɔkutu Menaka Gawo Tawudeni ani Kidal Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw n'u bolofɛnw ka kana k'a dɔn Mali ye kelen ye le Mali indivisible jamanaden bɛ fan o fan i mana kɛ siya fɛn o fɛn ani mana kɛ taabolo fɛn o fɛn bɛɛ lajɛlen ka haminaw bɛ don bɛrɛ la wa Mali sɔrɔdasikɛ bɛ bɛɛ lakana cogo ɲuman na ninnu kɛra kumaw la belebeleba ye min ye colonel Sadio Kamara ani a ka cɛdenw ye hakili falen minnu kan kunu Kati ale sɔrɔdasi jabala o kɔnɔna la n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na min ye finitigilakaw bin kɛra u kan bonikaw fɛ yen kunasini sɔgɔma joona fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 sanga 15 juguw kɔni bɔra ni marifa kisɛw ye ka se ka na ni bolimafɛn lahawtabaw ye minnu bɛ mugu jugu sɛbɛkɔrɔ keriw an ka finitigilakaw jabala k'a kɛra boni sɔrɔdakan kɔnɔ Douazan ale ni Hɔnburu ni ɲɔgɔn cɛ Mɔpti marabolo kɔnɔna la ko in tɛmɛna tɛmɛcogo jumɛn na kibaruya dɔw y'a yira an na k'a fɔ mugu jugu sɛbɛkɔrɔ filila Bamaciw fɛ nka ko la an ka finitigilakaw y'u yɛrɛ sɔrɔ armée française Barkhane olu fana ye dɛmɛ don ko ma an ka ɲɛmaaya sow kɔni y'a kibaruya sɛbɛkɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn ni k'a kɛ gafe ye ka kumakanw don Lamisa Sanogo da ale k'a walawala min bɔra a la an k'a lajɛ. Ka kɛ ni kibaruya min sɔrɔla AFP fɛ ka bɔ lakanabaw yɔrɔ jadima mun kɛra sababu ye ni ka bin an ka finitigiw jɔse ka nin cogo in na k'u sɛbɛkɔrɔ labɛnnen kun don ni maramafɛn cɛjugubaw ye ale ni mobili blendew ka kɛ ni ɲininikɛbaa min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Wasib Nar ale y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn min tun bɛ jadimaw bolo ni ka bingali boloda ko MINUSMA ka blendew don min saba kun tununa kabini marisi kalo san 2019 waati ko walima u ye bolimafɛn in labɛn ni MINUSMA ka taamasiyɛnw ye k'a sɔrɔ ka nɛgɛjurusira bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ maa kana se ka maa sɔrɔ ni ka sɔrɔ ka bingali boloda nin y'a siɲɛ fɔlɔ fana ye ngolomasiri tabaw ka ɲɛmaw ka kuma la maa 10 ani kɔ jadimaw olu tun bɛ moto sanfɛ dɔw tun bɛ mobili blende kɔnɔna na u ka sɔrɔ ka labɛnw sabati ni ka sɔrɔ k'i kunda finitigiw dagayɔrɔ kan o ni an ka finitigiw kɔni gbanna ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ma ɲɛ min kɔ kɛlɛkɛ pankuru min bɛ Barkhane bolo n'o bi kɛlɛ ɲɛdɔ sanfɛla fɛ o nana dɛmɛɲɔgɔnya kɔni da ni ka anw ka finitigiw sɛgɛrɛ n'o bɛ faama kofɔ ala ni an ka finitigiw ka jija duguma ani pankuru ka wulikajɔ sanfɛ o fanga de kɛra sababu ye ni ka banbaci 10 ani kɔ k'olu fa moto 10 ani kɔ ani mobili blende an ka finitigiw kɛra sababu ye ni k'olu minɛ banbaciw la ni ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan ni k'u dagayɔrɔ labɛn ko kura kun ni bingalɛ wale min taara jadimaw fɛ ni ka anw ka finitigiw sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye maa 10 anw ka finitigiw la olu ni tora a ko la maa 10 wɛrɛ olu banana mobili blendew marafaw kisɛw ani balo dɔw olu salola banbaciw fɛ ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kɔni minɛ sanga ani waati bingalɛ wale de bɛ ta ni ka anw ka finitigiw sɛgɛrɛ a kɛra u jɔse o walima u ni finitigi wɛrɛ mun bɛ baaraw kɔni na n'o bɛ lakana baaraw kɔni kofɔ walasa anw ka jamana ka lafiya. Tabarikala Mali finitigilakaw janjo ka fɔ ye hali bi an k'u dɛmɛ baara bɛ se ka sabati jamana ka lakanda Mali tun bɛ kofɔ waati min na farafinna woroduguyanfan jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ lakana ko ale nasaratigɛ la o baaraw ka kɛ tarafatani ye hali bi n'a ka bi an bɛ bɔ Boni an bɛna Bamakɔ ya kɛrɛnkɛrɛnyana Sotibakaw fɛ yen Mali ka komisariya 12nan jabala min bɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ 12e maaw a komisɛri Yaya Ɲanbele n'a ka cɛdenw fana bɛ wuli ka jɔ bala nin waati laban ninnu na a ma sɔrɔla k'a fɔ jamana faama ɲɛna minisiri min ɲɛsinnen don polisiw ka kisa ma
olu ye jamana lakanabaa ɲɛmaw ye hakilinaw ta ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ finitigilakaw n'o ye sɔrɔsiw ye olu ka munumunu salo boloda jamana cɛmancɛ ni kɔrɔn yan fan fɛ janko ŋaniya jugutigiw bɛ yɔrɔ mun na nka jamana faabaw kɔnɔ polosi minnu fana bɛ lakana na k'u ka sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɛ waati ni waati k'a dɔn maa minnu bɛ baamaciya walew la u bɛ labɛn mun na u ka se ka to sɔgɔbɛ ka bɔ fɔ u siyɔrɔ kulukuluw kɔnɔ ni ka tɛgɛ da u kan waasa maaw bɛ se ka kisi bengani walew ma cogo min na o nasiratigɛ la polosiw bɛ wuli ka jɔba fana na Bamako nin waati laban ninnu na 12e arrondissement maaw ka jaabi bɔra kaban sabula olu ye tɛgɛ da maa dɔw kan minnu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don marifa jugu kɔni dilanli ma Bamakɔ yan ni maramafɛnmisɛnnin minnu wɛrɛ bɛ yen n'i bɛ dankari buna hadamaden ka ɲɛnamaya la olu kɔni ko ɲɛw manana na a ko kɛra cogo di wulikajɔw bɛ danga jumɛn na an ka kibaru ɲininaw kɔni ye minɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa 12e arrondissement la commissaire maa ɲɛma ye a ɲanbele ka taa ka ɲininkaliw ta ko in kan a ye min fɔ an ka commissaire lamɛn. Avec kalo tile 27 su butigi dɔw sera ma k'u y'a ka butigi marifa jɔw la k'u ka butigi ka fɛn k'u ka fɛnw bɛɛ ta ka taa n'a ye aussitôt a émission di an ka chef d'armée n'o ye commandant Danseni Kone ale équipe dɔ labɛn rapidement équipe taara o b'a sɔrɔ an ye mɔgɔ minnu u ko fɔra an ye so dɔ kɔnɔ équipe sera ka u minɛ yɛrɛ senfɛ kisɛ yɛrɛ ci an ka mɔgɔw la Ala barika la Ala y'an ka mɔgɔw bɔ marifa kisɛ ma an ka mɔgɔ sɔrɔ an ka mɔgɔ sera k'u minɛ u nana marifa fila yɛrɛ de b'u bolo PA kelen wɛrɛ polisi dotation de filanan o ye u b'a fɔ ma ko Irisi o ye PA Irisi de o fana tun ye polisi dotation kɔrɔlen de sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna pour que k'o arme fana identifier maintenant an y'o fila minɛ effectivement u jɔra la parce que o ni minɛnw yɛrɛ an taara sɔrɔ o ye butigi da kari ka téléphone minnu ta u bɛ k'o yɛrɛ de dilan an ye tigɛ k'u kan o tile saba o kɔfɛ tuguni an ye information sɔrɔ k'a fɔ ko dɔw ka baara tɛ foyi ye marifa dilan kɔ parce que olu de b'o marifa nin dilan u bɛ di bandiw ma bandiw bɛ mɔgɔw parquer n'o de dɔw yɛrɛ bɛ bila ɲɛ na donc maintenant an ye équipe dɔ wuli tuguni chef d'armée yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ an ye chef d'armée bila ka taa ni équipe dɔ ye Fɔsɛnankɔrɔba o tora Senkɔrɔba effectivement o taara sɔrɔ mɔgɔ min kɛlen don ka atelier dɔ de dayɛlɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko ne usine de parce que matériel sugu bɛɛ b'u bolo u bɛ marifa dilan État t'a kalama sariya t'a la foyi t'a la u tila ko marifa kelenw de feere bandiw ma bandiw bɛ taa kɛ ka mɔgɔw agresser k'u bolofɛn minnu la an sera ka mɔgɔ saba minɛ ka marifa caman minɛ ka machine minɛ u ye marifa dilan ni machine an y'o bɛɛ saisi an tora o kɛla o sɛgɛsɛgɛli fana kɔnɔna na tuguni an nana ye k'a fɔ ko atelier wɛrɛ bɛ fo Mutugu la o kɛra nin kalo yɛrɛ février kalo ye tile 2 k'a fɔ ko atelier wɛrɛ bɛ Mutugu la ko o mɔgɔw fana bɛ nin kɛwale jugu in fana kɛ an ye mɔgɔ bila ka taa tuguni toujours chef d'armée ka direction kɔnɔna na chef d'armée bila ni équipe dɔ wulila ka taa fo Mutugu la u sera k'u tɛgɛ da mɔgɔ 2 kan mais nin bɛɛ kɛra population yɛrɛ ka collaboration kɔnɔna na o de y'a to an tɛ sɛgɛn population foli la bon ni ko k'a daminɛ janvier kana se bi ma an ye mɔgɔ min minɛ kojugukɛla yɛrɛ la a bɛ taa mɔgɔ 10 ɲɔgɔn na dɛ ou bien n'an bɛ se k'a fɔ ko groupe 10 ɲɔgɔn parce que mɔgɔ ninnu caman généralement kelen tɛ wele bon an ka mabɛn dɔɔni kɔrɔ dɔ b'a la i n'a fɔ n ye kamalenin 2 minnu fɔ minnu la ni marifa ye kelen yɛrɛ b'a la u b'a fɔ ma ko Chamɛ Amadu Jalo di Chamɛ ale dɔnnen don yan kosɛbɛ fo k'a dɔn kari ka sababu kɛ a minɛla ni kojugu caman de la a bɛ mɔgɔw marifa jɔ mɔgɔw la hali binkani walew a minɛl'o la viol ni fɛnw na chaque fois an b'a déférer an kɔni bɛ bɔ min kalama an b'a ye a bila la hali ni a bɛ nin ko kɛ waati min na a tun bɛ liberté provisoire de la su yɛrɛ ma ko ka taa yɔrɔ si la bon 21h a don kelen ala barika la an sera k'an tɛgɛ da o kan. Commissariat Ɲanbele 12e arrondissement ale maa ɲɛma don an bɛ donni minɛ i ko bi polosiw ko fɛn min kɛlen don k'u gɔn o kamana olu b'u seko n'u damayira la n'u ye bamaji caman minɛ i b'a ye tile 2 tile 3 u b'a ye o fana bilala o kuma o fana ye degunba ye polosiw ka baara la minnu na olu bɛ tile tiɲɛnikɛla kulew minɛli la o dugujɛ u n'o bɛ tila ka bɛn tuguni u b'o fana minɛ kɔni na maa caman bɛ bi jamanadenw b'u yɛrɛ ma ɲininka k'a fɔ maa min m'a minɛ a bɛ fɔ ko nin dɔw minɛ ko fɔlɔ ye ko a delila ka minɛ fɔlɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 fana kɛlen don gɛlɛyaba ye min bɛ ka ca ni tɔ kɔkɔrɔ don jamana kɔnɔna la maa dɔw ka jate la a ko maa tigɛ da minɛ a ka kan jamana faama minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gouvernement jamakulu ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ minisiri minnu ɲɛsilen don lakana ko ani polisiw ka kisa tɔ bɛɛ lajɛlen ma olu ni kiiri minisiriw ka se minisiri wɛrɛ minnu bɛ gouvernement kɔnɔ u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka hakili jagabɔw kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye tiɲɛnikɛla ye mana minɛ sariya la u ni fɛn min ka kan u ka da u kan waasa dɔw bɛ se ka bɔ kolobokalaba kow la jamana kɔnɔ cogoya min na n'an bɔra ye UNTM Union Nationale des Travailleurs du Mali n'o ye forobaca jɛkuluba dɔw bɛ yen ka fara cakɛla wɛrɛw kan olu ka lafasa jɛkulu ye olu ni jamana gouvernement guwanna ɲɔgɔn na ɲinan san kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ
laɲiniba dɔw bɛ UNTM maaw b'a la k'o laɲini minnu da gosi ka bon kosɛbɛ jamana sɔrɔ a n'a musaka ko nasiratigɛw la kama waasa bɛnkanw ka sabati jamana baaraw ka senteliya faga ɲɛmaw kɔni ni UNTM ye bɛnkan mangani dɔw ta bɛnkan minnu na ko jate y'a jira k'a fɔ fɛn dɔw kun fɔra nka olu ma mafa walima i k'a dɔw bɛnna fɛn dɔw kan gafe labanw na ko olu dɔw ma y'a kɔnɔ i n'a fɔ kibaruya dɔw b'a jira cogoya min na kama gafe laban min bɔra ko bolonɔ ka bila o la ni k'o signé UNTM maaw banna k'u tɛgɛ nɔ bila a la a ma sɔrɔla k'a fɔ ko kɔ mana k'a mɛn a bɛ n'a fɔ jɛgɛ tɛ ɲini ka tila o k'a kan o kama u kɛlen don ka tabale gosi ka k'a kɔrɔta k'u bɛna baarabila sɛbɛnkuraw don minnu bɛna sɛbɛkɔrɔ juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a ko bɛ cogo di Yusufu Kulubali Renouveau y'a wakulu don ale la ale k'a ɲɛfɔ an ɲɛna waasa kalo ka bɔ a ko la an k'a lajɛ. Ka kɛ n'u ka kunnafoni sɛbɛn dɔ ye ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma baarakɛlaw ka lafasali tɔnba min n'an k'a ma ko UNTM ma a bɛ ɲɛfɔli kɛ sababuya min y'a to a ye waati dɔ di gouvernement ma u ka laɲiniw ɲinini kɔnɔna la an ka tile 3 baarabila kɔfɛ min daminɛna novembre kalo tile 18 k'a kuncɛ tile 20 san 2020 ale ni tile 5 baarabila min daminɛna décembre kalo tile 14 k'a kuncɛ a tile 18 san 2020 UNTM kɔni sɔnna ka waati dɔ di jamana marabaaw ma u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye gafe in bɛ nin ɲɛfɔ UNTM kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye bɛnkan sɔrɔ ni jamana marabaaw ye u ka kumasigiw senfɛ nka a y'a laɲini ko jɛ ka kuma min kɛra k'o kɔnɔfɛnw ka fara gafe laban min bɛna bɔ nin ko in kun kan o kɔnɔtaw kan hali n'o y'a sɔrɔ daliluw caman kɛra walasa ka gouvernement lafaamuya nin ko in kan baarakɛlaw ka lafasali tɔnba in a kɔni y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la k'a bɛna baarabila sɛbɛn dɔ ladon o de senfɛ UNTM a ye dɔgɔkun kelen di gouvernement ma walasa a ka laɲiniw olu bɛ se ka ta bala n'o ma kɛ baarakɛlaw ka lafasali tɔnba in a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna baarabila sɛbɛn dɔ ladon tarata nata yɔrɔ minnu bɛ ni bɛn ma se ka k'olu ka fɔlɔ olu bɛ tali kɛ saraw kɛcogoya dalakɛɲɛni na sifinaka maa 8,600 tali foroba baara la san o san fo ka taa se san 3 ma. Yusuf Kulubali ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye UNTM ale ka ko ninnu kana na ne an bɔra ye fana waati min na baara ko nasiratigɛ la UNTM maaw kɔni dusuma kasi ale o waati kelen na funɛngɛni baarakɛla dɔw bɛ yen jɛkulu dɔw bɛ olu fana b'a la k'olu sɛbɛkɔrɔ la ɲagari ka sabu kɛ u ka baara ye o funɛngɛni dɔ ye Malik Sise ye Katikaw fɛ yen ale ye entreprise min bɛ yen n'u b'a fɔ ko entreprise Sise frère ale kɔni lady consommateur maaw ye ale suganti ɲina ka jɔnjɔn di ale ma a bɛ fɔ min ma ko meilleur entrepreneur de l'année 2020 ni o ye kɛnyɛrɛye cakɛla min bɛ yen ni a ka cɛsiri wuli ka jɔ bonyana kosɛbɛ san 2020 kɔnɔ Katikaw olu fɛ yen o kɛra ale ye min yɛrɛ la a kɛra i k'a dɔn naduman fila ye da kelen nɔ sabula Malik Sise ye san 20 sɔrɔ a ka nin baara kofɔta ninnu na o kama u y'a fila don ɲɔgɔn na ka jɛ k'a kɛ jamaba kelen ye min na u ye jɔnjɔn di Malik Sise ma jɔnjɔn min na fana sɛki kelen farala kan sefa wari miliyɔn 1 ani a kunkanfɛ o kɔni kɛra dɛmɛ ye waasa k'a laɲagari a ka baara kɔnɔna la kɛnɛ in kan na maa minnu bɛ yen ni olu ye Maliki jɛɲɔgɔnw ye minnu n'a jɛra baara la n'olu b'a dɔn ka b'a denmisɛn kabila sisan olu caman ye u ka seereyaw di Maliki ka baara kan Kati mara kɔnɔna la min ye kunungo ye Kati merilakaw mun ye jamana ka lasigiden ma jɔnjɔnw ye fana ye olu jɛra Kati meri conseil y'u bolo nɔ bila Bataki la ka se ka foli foɲa ni waliɲuman dɔ di n'a fɔ aw ɲɛ bɛ Bataki la aw ɲɛkɔrɔ cogo min na Bataki min tigɛ nɔ bila la Kati maire fɛ min na conseil y'u bɛɛ lajɛlen co a la u jɛra ka foli ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Maliki ma ka tila k'a wele a fɛ hali bi a k'a cɛsiri ko baara dɔrɔn de bɛ maa ŋunanfa nin ko in sabatira Katikaw fɛ yen min ye Bataki in bɔra kunungo min yɛrɛ kopi min bɛ yen ni aw y'o ye anw yɛrɛ y'o sɔrɔ waasa ka kibaruya da aw tulo kan ladiriya o kɔnɔna la sakan 41 coyi juma tɛ maa kɛlɛdugu kɛlɛtigɛdon ye Fanta Tumota o bɛɛ min ye fulaw ka jateminɛna na min ye Kati bloc opératoire la bi sɔgɔmada in na n'olu bɛ ɲɔgɔn na kunungo i k'a dɔn Kati lopitaliba u ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko bloc opératoire olu maaw kɔni a n'a kɛ n'u yen falen don fulaw dama la olu kɔni ye lettre kɛ k'a dakɔli ko ɲuman ka ci ma ko n ka taa reportage la bloc B la bloc O mun bɛ bloc O la an ko reportage bloc O n y'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a ye ja bloc O in ne ɲɛna ko bâtiment dɔ de don ja kɔrɔ de ko bloc opératoire ne ko nɛgɛ tɛ jeli don kɔmɔ la n ko kunnafoni dila
jango bloc min vale flaw dama la Amadou El Konare bi ta mun ni ko reporter ngu ka demande ke u ka adresse Fombala sabula ale de nyema hal lui di man adresse Fombala ele be bila ka ta reportage la wala flaw mana kabako mi dai kan bloc kono yi amu fo Madu Diallo Salama Diallo ka se Fanta Diallo ni Dr Talfa Dima ku ni soma an yɛrɛ tonton be no Ismail Konare ku be ni soma bloc opératoire olu de bi marteau ni fɛnw ta ka baara boucher ya dɔɔni do ku ni soma amanogo kibaruyaw be sonsoro ya kuma i ka juru tɛ na bi min kama kɔrɔta hali tɛ yɔgɔ baasi tɛ mɔgɔ ka juru tɛ bayi sigi ɲɔgɔn na an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa Sori Ibrahima Diallo fanfɛla la sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di an ka siraw kanna la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi a s'i ka yamaruya kɔnɔna la an bɛna wele bila Sori ma a bɛna siraba kunnafoniya di aw ma